bi an be arabadona juin kalo tile saba an balimaw o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye coronavirus tɔ mɔgɔ 36 kura farala olu kan ka kɛ ni kunun tarata don ye juin kalo tile fila an ka ministre som ka baara ɲɛsilen do kɛnɛya kɔni sabatili ma ale kɔni ka kunnafoni sɛbɛn ka taa coronavirus kɔni kibaruya dilu kɔni kan o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus ye mɔgɔ 36 kura minɛ tuguni ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 25 olu kɔni kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ kɔni masa nin do laban in kɔni kɔnɔ ka kɛ ni tarata do ye juin kalo tile fila coronavirus kɔni yera mɔgɔ mun na olu kɔni bɔra ni yɔrɔ kofɔlen ninnu de la kayi marabolo a yera mɔgɔ 7 la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kayi dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ 6 bafula be mɔgɔ 1 kulikoro marabolo kɔnɔ a yera mɔgɔ 2 la yen nɔ Tombouctou ale yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna la a yera mɔgɔ 17 la yen nɔ Bamako ale sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la sigida fɔlɔ a yera mɔgɔ 4 na yen nɔ sigida filanan a yera mɔgɔ 3 la yen nɔ sigida durunan a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ sigida wɔɔrɔnan a yera mɔgɔ 2 la yen nɔ ni jate kura minnu kɔni filɛ nin coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu minɛ nin filɛ ka olu kɔni dafa mɔgɔ 1351 na wa mɔgɔ minnu kɔni sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 78 na mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 769 na wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi mɔgɔ minnu kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ni coronavirus tɔ ninnu kɔni fɛnɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na o jate kɔni bɛ mɔgɔ 2625 la hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa mɔgɔ minnu kɔni ni mɔgɔ ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na olu kɔni bɛɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na saniya walew an bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka olu matarafa ale ni jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka taabolo kura minnu kɔni wajibi an kan bɛɛ lajɛlen ka olu labato kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mamu Diko ka politiki jɛkulu CEMAS ale ni politiki jɛkulu wɛrɛw kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taamaba min kɔni boloda a yirala k'a fɔ ko yamaruya kɔni dila u ma Bamako gouverneur fɛ o kibaruya ninnu kɔni sera an ma ni sɛbɛn dɔ de ye sɛbɛn min kɔni kɔnɔ Bamako gouverneur ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ale kɔni ye a ka yamaruya di ni maa kofɔlen ninnu ma u ka nin taama in na o sababuya la Bamako gouverneur ale kɔni ye a gɛlɛya nin taama ɲɛmaaw kɔni fɛ ko u kɔni k'u jija mɔgɔ minnu kɔni bɛ se nin yɔrɔ kofɔlen na u ka se ka olu kɔni lakana kosɛbɛ o sababuya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Bamako gouverneur a y'a ɲini taama in kɔni ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka an ka finitigilakaw olu kɔni ka ɲɛmaaba kɔni wele walasa cogoya min na finitigiw kɔni bɛ se ka taa mɔgɔw kɔni kɔlɔsi gouverneur kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a jigi kɔni bɛ nin taama ɲɛmaaw kɔni kan u ka fasoden ɲumanya la ko u kɔni ka u jija basi kɔni kana se ka bɔ a la hakilila jiginna CEMAS ale ni FSD ale ni EMK olu kɔni ka nin taamaba min bolodalen kɔni filɛ nin o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka wuli ko sabula ko jamanadenw kɔni ko sɛgɛn kɔni caman bɛ u kan o sababuya la fanga kɔni dɛmɛ jɛkulu sifinw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila nin taama in kɔni ko la ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ se ye mun ye olu b'o kɛ o sababuya la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a boloda nin juma kelen in kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna wuli ka u jɔ ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta bɛna kɛ ko cité administratif kɔni yɔrɔ la ko échangeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛla ko olu kɔni bɛna taa juma seli yen nɔ ni ka tɛmɛ ni u ka baaraw kɔni fɛnɛ ye sabula o sifin jɛkulu ninnu kɔni fɛnɛ fɛ ko mun kɔni bɛ ka kɛ nin ye ko a man kan ko fanga kɔni ni bonyali de ka kan hali bi juin kalo tile 5 kɔni taama kɔni ko la bi arabado juin kalo tile 3 CEMAS ale kɔni bulonba la jɛkulu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ fɛ ka u sen don ni taamaba in kɔni na olu kɔni bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na walasa u ka fɔ ka bɛn kɔni kɛ ko dɔw kɔni kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don mai kalo tile 26 sɛbɛnni kɔrɔ ni ale kɔni bɛ sigida 4nan kɔni kɔnɔna la o kɔni polisiso mɔgɔw olu kɔni ye u tɛgɛ da bingalikɛla mɔgɔ 5 kɔni kan ni ninnu yɛrɛ kɔni kun ka baara de ye motosiyɛn ye wa ninnu kɔni tun bɛ taa u ka motosiyɛnw kɔni kɛ ka marifaw kɔni de t'u bolo walima muru ko ni maa kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye ko 9e arrondissement polisiw kɔni tun bɛ ka ni mɔgɔ ninnu kɔni ɲini a mɛn la ko ga ko bɔ de kɔni taara kɛ u kan Kalabanbugu so dɔ kɔni kɔnɔ yen nɔ ko dugudenw kɔni ye ni kibaruya ninnu kɔni lase polisiw kɔni ma ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila k'u ka lakana baaraw kɔni boloda ni ka taa u tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kɔni kan ko ni maa minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ko u kɔni tun bɛ taa mɔgɔ 5 la ko wa fɛnɛ ko suyɛli caman kɔni bɛ yen nɔ ni o ye motosiyɛnw kɔni ye ko o jɔra ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni na ko u yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka maa wɛrɛ kɔni kofɔ ni o kɔni bɛ Bagadaji ni u ye u ka motow kɔni suyɛ u kɔni tun bɛ taa feere o tigi fɛnɛ de ma nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi
nga sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi walasa u ni maa wɛrɛ minnu kɔni bɛ nga sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi walasa u ni maa wɛrɛ minnu kɔni tun bɛ baara kɛ tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogoya min na an bɛ wagati min na i ko sisan kiribulon mɔgɔw olu kɔni ye u ka latigɛ boli ni maa kofalen ninnu kɔni kan u kɔni bɛ Bamako o kasobonba la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ